Mali jamana barako ani bara dege ko minisiriso ka tɛmɛ ANP ka sira fɛ ni o ye Mali jamana barako ɲɛnabɔ cakɛda ye. Olu ka bolodi ɲɔgɔnmaw ka jɛɲɔgɔnya kɔnɔna na baarakɛminɛn dira bolola baarakɛla 115 ma ka bɛn ni tarata juillet kalo tile 21 ye walasa u ka se ka baarakɛminɛnw sɔrɔ ka baara kɛ u yɛrɛw ye. O de y'an donkan ye bakuruba kunnafoni na kunnafoni wɛrɛw u bɛna fara kunnafoni kan ni laseli fɛ k'a lase aw ma a y'aw bisimila. An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan waleɲuman dɔ foli o bɛ ɲɛsin aw kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma fɔ yan fɔ aw sigiyɔrɔ la k'a fɔ ɲɛna ni aw ka bamanankan kunnafoni di waati selen i n'a fɔ komi an ye aw tulo lasɔmi min ka ban Mali jamana baarako ani baara dege cakɛda k'aw ladɔnya k'a fɔ ka tɛmɛ Mali jamana minisiriso min ni o ka ca bɛ ɲɛsin baarako ani baara dege ko ma ka tɛmɛ ANP cakɛda fɛ ni o ye Mali jamana baarako ani baara dege ko cakɛda ye olu u dɛmɛbaga jɛkulu ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na baarakɛminɛn taara ka di bolola baarakɛla 115 de ma ka bɛn ni tarata don juillet kalo tile 21 ye walasa ka se ka baarakɛminɛnw di ani u ka se ka baaraw kɛ u yɛrɛw tɔgɔ la. Mɔgɔba caman o tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na Mamadu Ben Sheriff Sumano ani Baba Keita olu tun bɛ nɔ Sherifila TV Jabaraniso tɔgɔ la. Minisiriso mun ɲɛsinnen no baarako ani baarakalanko kunkanko ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔ a ka wulikajɔ ni cɛsiri ɲɛsinnen no cogo min na baarako bɛ se ka nɔgɔya sifinnakaw bolo o hukumu de kɔnɔna la u ye baarakalan dɔ kɛ bolola baarakɛlaw kun o mun kɔfɛ attestation dira ani ka tila ka baarakɛminɛn di maa 115 ma ni minɛn minnu ditɔ filɛ nin ye a kun de walasa u ka se ka baara k'u yɛrɛ u ka kɛ sababu ye maa caman wɛrɛw ka se ka don o baara la. Artisan ninnu fɛ fo an ka programme ministère de la charge de l'emploi ani artisanat APCMM ani ANP u ye programme bila 5 ans pour créer des emplois. Donc an ye kit di mɔgɔ 115 ma. Donc o hukumu la an bɛ fɛ ka f'u ma u ka baara kɛ pour que baara mun bɛ créer u bɛ se ka dɔ créer tuguni pour que programme ka taa ɲɛ. Un ministre de l'Entrepreneuriat national, de l'emploi et de la formation professionnelle, Moussa Seke, un peu fait CAFO parce qu'il y a des orientations d'un président du conseil d'administration. Donc, un peu fait CAFO artisan ou cas programme temps ou cas ta sévère pour que la réussite katanye. Mission jalen do kosebe ka da koro chamanga. Parce que kiti mun dira amadi kun fait. A dira ka be wakati to gwa demo. Et actuellement une formation chamanga fa pa ka demani ministère de l'emploi yera service rattaché au BEF où il y a une formation mais panneau solaire de tacharana be formation donc il y a gagné sur minonga dit parce que formation est cool o kelenye mais barare fana baraka minen fana adama koye donc minen ni duruma bi ku ta baraka we min kala ku ta pratiquer we ko bay quoi donc ani domaine worobe ulu fana minon dira parce que ulu be formera ministre mu yɛrɛ ɲɛsinnen no baarako ani baarakalanko kunkanko ɲɛnabɔli ma ani a baarakɛɲɔgɔn ministre mun fana n'o ɲɛsinnen do bolola baara kunkanko ɲɛnabɔli ma u y'u ka nisɔndiya yira kosɛbɛ u labanna ka wele bila k'a ɲɛsin maaw ma minnu garisɛgɛ donna ni dɛmɛ ninnu na u ka a minɛ ka ɲa ka baara k'a la ka ɲa walasa olu fana sababu la maa wɛrɛw fana ka se ka baara sɔrɔ. Nisɔndiyara kosɛbɛ n bɛ n balimamuso fo ministre Moussa Seck n'ale entrepreneur ni cakɛdaw ni sɔrɔ yiriwa ministre ye n b'a fo dante foli min na parce que n'i y'a siɲɛ caman ye a bɛ dɛmɛ lase artisanw ma ale ka baara yɛrɛ fanba ye a ye gafew b'a bolo min b'a to an ka bolobaara bɛ se ka sabati cogo min na donc n b'a fo la dante foli min na n'a yɛrɛ ka cɛsiri n bɛ a ka service fo technique fo n'o ye ANP ye à travers lequel a bɛ dɛmɛ in kɛ k'an yɛrɛ ka service fo n'o ye chambre de métier u bolo dilen don ɲɔgɔn ma vraiment artisanat ye koba de ye Mali kɔnɔ artisanat ye koba de ye Mali kɔnɔ donc a ka d'an ye artisanat ka taa ɲɛ n'i y'a jateminɛ a ma mɛn farafinna bɛɛ nana ka na artisanat ɲɛmɔgɔ ta k'a di Mali ma ka sababu kɛ nin walew ni fɛnw ye donc ne hakili la ministre ka foli ba b'o yɔrɔ la ka APCM fo ka ANP fo donc vraiment a nisɔndiyara n b'a fɔ an balimakɛ minnu n'an balimamuso komi yɛrɛ diyara ye kosɛbɛ an y'a jateminɛ donation ni ani diplôme ni muso caman de b'a la
o b'a yira k'a fɔ musow ka taaɲɛ o laɲini dɔ la kosɛbɛ donc o fana ye fɛn kura ye an kan ka madame le ministre fo yɔrɔ min ye. la aw ni ce aw ni baraji donc an ye ɲɔgɔn sɔrɔ bi don in na donba de don ne ni n teri ɲɔgɔn n balimakɛ monsieur le ministre en charge de l'artisanat aw ka ministre k'a yira aw la ko gouvernement an bɛ baara kɛ ni an ka ɲɛmɔgɔw hakilina ye parce que an bɛɛ de bɛ jɛkulu kelen kɔnɔ donc ɲɔgɔn dafa o b'a to kow bɛ se ka yiriwa a bɛ se ka nafa caman lase jamanadenw ma donc o kɔnɔna la ne ni n balimakɛ ministre Mamou Daffé an y'an bolo di ɲɔgɔn ma ko caman kɔnɔ aw bɛ y'a ka ko caman kɔnɔ ne yɛrɛ bɛ taa a caman kɔnɔna la donc k'a fɔ aw ye ko minɛn minnu dira aw ma bi an ka ɲɛmɔgɔw hakilina de don bɛɛ b'a dɔn défi belebeleba min bɛ gouvernement kunna bi o fɛn min ye énergie ko ye donc o kɔnɔna la jamanakuntigi ye fɛn caman sigi sen kan walasa ko in bɛ se ka nɔgɔya donc installation belebelebaw bɛ ka jɔ jamana kɔnɔ sur dans le cadre de l'énergie solaire et aw b'a dɔn bi camanba bɛ ka installation solaire ninnu de kɛ walasa u ka se ka baara kɛ ka se ka électricité sɔrɔ donc o kɔnɔna la demande baden de b'a yɔrɔ la dɔw b'a kɛ n'aw y'a jateminɛ a daminɛni na dunanw de bɛ n'a kɛ mais bi bi in na maliyɛnw les artisans surtout aw sera k'aw former o kɔnɔna la minɛnw b'aw bolo donc dunan kana na ka na u ka baara cɛ ka bɔ aw sen kɔrɔ. an b'a ladɔnniya k'a fɔ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni standuw lajɛli ye ani jamajɛ photo ta ye. kunnafoni na sira wɛrɛ fɛ ni World TV a kɛra sababu ye dolan kanubaga maa miliyɔn caman de ma u ka se ka coupe du monde matchiw 104 bɛɛ lajɛlen lajɛ lafiya ani nɔgɔya kɔnɔna na o kibaruya duman ye a kunnafoni dira kunnafoni di kɛnɛ bɛɛ bɛ sen fɛ min ni a ɲɛnamayara karidon joué kalo tile 19 palais des sports Saramatu Maïga kɔnɔ Alassane Haidara ani Baba Keita olu tun bɛ yen nɔ Sherifila TV Jabarani so tɔgɔ la. Walasa k'u ka abonnew la nisɔndiya New York TV maaw ye conférence de presse belebele kɛ karidon palais des sports kɔnɔna na joué kalo tile 19 k'a laɲini k'u ka kunkilennaw fɔ kunkilenna minnu bɛ taa yirali kɛ abonnement da jiginni ani a farikolo ɲɛnajɛ chaînew sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na Mali kɔnɔna na. New York TV maaw ye Coupe du Monde 2026 baaraw bɛɛ lajɛlen bɔ u ka bouquetw la san 2026 kɔnɔna na. Après ni mo bi ka parcours fɛn fɔ sisan an fana ye labɛn minnu kɛ pour que décodeur ka se ka maliyɛn bɛɛ sɔrɔ sɔgɔ dama tɛmɛ diya la cogo min na. Coupe du Monde depuis 2022 Qatar kana se Coupe d'Afrique 2023 en Côte d'Ivoire kana se Coupe d'Afrique 2025 au Maroc et maintenant la Coupe du Monde FIFA 2026 aux États-Unis. Niveau de Tchesrik à travers son département commercial et le département marketing, de sorte que de Godard Bisseka, Malière de la sortie comme un Bisseka, une compétition, où il y a un grand rendez-vous et un bel de l'essor, Malien et Raga sont la Chomina. Donc, à une disposition bêta, depuis tout le monde, Bécaseka de Godard sur Wanamina. Ka kalokeli di mɔgɔ mana décorer san kalokeli di ma ka dɔ la an y'o kɛ maliyɛn volontan kanubaga ni an ka décorer kanubaga bɛɛ lajɛlen ani an ka contenu tɔw bɛɛ an ka abonnement an ye o kɛ ni 2000 ye depuis an ye lancement kɛ an tun bɛ 1000 na promo la mais sisan an y'a kɛ 2000 ye mais an ma ɲinɛ an ka client fidèle kɔ mɔgɔ ye an ka décorer san ni i ka abonnement kɛ ka sɔrɔ i ka abonnement ma tigɛ. Abonnement est clé bisa bay yani la clé bisa ba dafa di abonnement ta am 50% be yi donc service commercial marketing est la banque pour que ka client récompenser ba fidélité là donc ani décoder férieur chai Mali fanta an mani bela jelena à travers nos distributeurs agréés ama foli boye yano oni partenaire wara mo be ambolo mo be seka anga décoder ferry ani ka anga abonnement ke ambe découvrir be se ka sɔrɔ an ka direction générale fɛnɛ na ani canal wɛrɛw ko la ni soma bena ada do la ko détail di aw ma client yɛrɛ be an ka
un numéro Flawambulo, n'a un wagati, un Jabilide. Numéro follow est 78 79 29 29. Numéro flana est 44 97 2 fois 27. Au coup, on a la manière pour les partenaires Wana, car il y a abonnement de mobile money, sama money, au bout qu'on orange money fenebe. Au tabani, ni repsi yituso, un regard marchand RB, 70 72 57. Ni warchula, ami wili, ami kadiberen numila, qui a eu abonnement. Au tabani, ami kunafoniadi. Yani ga bon mangati ga me wole ligue qui l'a prévenu o kunte dore akana tige la balila toujours mo wala ñu mando na fega wala ñu mando qui est fuga ta se watima o kunte dore yani ga bon mangati na yi wole ambe 50% réduction qui ga bon man sare yi wakilina ñoko ñe kuncerani coupe du monde 2026 lali écran géant ma wole lo New York TV ma obu dalakanka ni ma itariga abonnement ta sani korle kamba pour bénéficier ko ka compétition suit condition nyanamala aywa kuna funi nasira fe ameta Côte d'Ivoire jamana kono al silama de meton saru njuro mali silama ton ho conseil islamique du Mali Maniema mali silama dina nyimgo ka faranyo kan jaguluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maniema en fanan karamo Asid Chérif Ousmane Madani Haidara ay mali dem bismillah mali dem ni olu sigilendo Côte d'Ivoire jamana konnana una la foli de ke kana bonyamasigi ani waliman donke ka labana ka zamzam yu ka dugo sanu maula nyini aka dugo do uye samaira sanu walibina wala walani nunu ye conseil supérieur de la diaspora malienne ko wari jamana kono ulu tonde undu ukatama nyakumbe ukama nyema ubulu obisimnala bonyane karama belaje ne kono shirifula duba kono Abidjan kaufi malislam tonka faranya otomba o conseil islamique du Mali Maniema fe kana bonyonyo ke kanyeshi aseo de shérif Ousmane Madani Haidara mo ka wali nyumando korofota kanyeshi amo kasane akawuli ka jowi umimbe ke afe dugo jeko mwanita ude bonyonyo il n'a pas eu kalama chugamana abiru bamimbe malla et je pense bien que Chirvikere au président d'honneur mbo foka da jamakulu la minu nana ni délégation na akodo donc ambi Chirvikere fu ninga walinyuma donc ka danser ni bora malla kana Côte d'Ivoire amba fima ki akwaba inyuma nana chugamana amba ni alafe alaki nyuma sigi alaki nyuma sigi alaki ga sezuri jaila wamba ni alafe alaki tanga donc nebina bo kuma na ya no jalu togola diaspora togola baru tesugere fana togola mi chef de délégation yi ka befu ninga be wali mondo ka sora ka bo kuma kono yele musin ani nimisi wasa yele onyekunka na bawye ayira ka fo somo sama sola olu fe kasangani ni boya kele ye olu fe ni malislam dine nyama uka jekuluba groupe ma de la spirituel musulman du Mali Maniema yi akera wati kerengere ye ubulu ukasika wali nyumando ani fuli kerengere kanyeshi zamzami yumo diaspora malien en Côte d'Ivoire anga pramba ko serfuke na Côte d'Ivoire kono an sembo kana serfuke fu ka wali nyumando anga barakenyo ale de anga président d'honneur malla Chérif Ousmane Madani Haidara mais anga président ba mumbe o de no njaloe bon ne vice président di mena akanchide ko na anga serfuke fu ka wali nyumando anakun Côte d'Ivoire ni maliche halibe ala ka nyen kadama anga mabo kana bo alnati akadian abe relation di on ni Côte d'Ivoire che abe anga ko noya abanga jiana tige fana noya sabe malien fem be Côte d'Ivoire kono adoni be on deka kanu fetugo oka dantigalula na bawiye ayira ka fo ulu zibe koronuso njala nini sigi nkele ye ni zamzam yuyi ukalaba ka walinyuma do korofo chama tugo ula kasangani misalia ujole ye kanyeshi banika ulika jomo munumbeke afe manevia uglani ano obasigilila ni servu kenana amena ankalfala aye duwabu kanye amfana beseka adama don lakana chogomna ka malion munumbe amsiko nyenji che ko bonnola bengana kewka amesero ke foka walnyuma do awno ci an baraji no jallo ko ka foli foyana ko diaspora ben kelabe am fe malion fe ambe anga président fo mun fana bora mallakana Chérif Ousmane Madani Haidara
mun ye président au conseil malien an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ala ka si kuntalajan d'a ma ala ka sabali d'a ma ala ka kɛnɛya d'a ma diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ye kɛnɛya ye. A kɛtɔ ka kɔrɔfɔta Mali silamɛya ɲɛmaaba an fana karamɔgɔ a seedo Sherifu Sumana Haidara ye nin kɛwale in sɛbɛkɔrɔ fo ni k'a taare fo ka se foli kɛrɛnkɛrɛnnen talen ka ɲɛsin nabaw ma. Hali bi a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ a ye ladilikan sanumaw caman ta ka di o ma ni ka sɔrɔ ka dugawu kɛrɛnkɛrɛnnenw kɛ naba kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ye o min ye dansigi sigi in baaraw la. Wasolon sifinaka minnu ni olu fana sigilen don Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na olu fana farala ɲɔgɔn kan ka na foli di alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ma an fa n'an karamɔgɔ a Seydi Sherifu Sumani Madani Haidara laɲini ye fɛn min ye ka se ka n'a ka bilasiralikanw ni ladilikanw sɔrɔ ani ka sirifikɛ daladugaw sanumanw fana ɲini sigi in senfɛ waleɲuman dɔn taabolo u y'a kanu ka o di alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ma k'a fo k'a barikada a ka cɛsiri ni wuli ka jɔ la jamana jɔ baara la bɛɛ ni kɛlɛɲɔgɔnya sabatili ani lafiya ani hɛrɛ kanuni ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye an ka jɛ an ka Ibrahima Sidibe lamɛn ale ye wasolon sifinnakaw olu ka chargé de communication ye ni olu ka babu sentigi ye. An nana ka na an karamɔgɔ fo an y'a mɛn ko an nana wasolon sifinnakaw ye i da ɲɔgɔn kan ka na karamɔgɔ fo ka dakuruɲa kelen dugawu ɲini karamɔgɔ fɛ ka dakuruɲa kelen dugawu kɛ karamɔgɔ ye o y'an se ya sunna bon effectivement hakilina min ye a to an nani ka na table d'honneur di an ka karamɔgɔ ma o bɔla karamɔgɔ yɛrɛ tagabolo la parce que bi an bɛ se ka ala fo ka a barikada karamɔgɔ Jara tagabolo fɛn fɛn bɛ a bolo sifinnakaw bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ donc a nata bɛ an na waati bɛɛ k'a ka kumakanw lamɛn a nata bɛ an na ka a ye an ɲa la effectivement karamɔgɔ Jara ne i ɲa dala ale kan waati la o nisɔndiya kelen ala b'o d'i ma an ye nisɔndiya bali sɔrɔ an ka nali la kumakuncɛ kuma min bɛ yen an b'a ɲini ala fɛ ala kɛ karamɔgɔ Jara ala ka mɛn an bolo ala kɛ kɛnɛya d'a ma a bɛ ka fɛn fɛn fɔ o bɛɛ fɔla an sifinnakaw le ye a bɛ ka muru fɔ o mɛntolo ala k'o d'a ma o mɛntolo ala k'o d'a ma a kɛ dugawu kɛ wasolon ye ka dugawu kɛ Côte d'Ivoire ye ka dugawu kɛ Mali ye o y'an ka laɲini. An bɛ to Côte d'Ivoire jamana kan halibi alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ a Seydi Sherifu Sumani Madani Haidara komi aw b'a kalama cogo min na a bɛ taama la Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Côte d'Ivoire alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru olu y'a kanu a ka ye u ka mawluduba baaraw la o de siratigɛ kan a bɛ ka visitiw boloda walasa ka se ka taa dugu maabaw fo ka bonya segin bonyatigiw ma Sheikh Sherif Umar Abdulaziz Haidara a taara o fo o kɔfɛ karamɔgɔ Haidara ani a taamaɲɔgɔn u taara Grand Bassam ka taa bɔ Njawla kira ka mawluduba min ni o kɛnɛ bɛ nana sigi sen kan Abidjan kɔnɔna na o denfa bɛ bɔ o du sanuma in de kɔnɔna na denfa yɛrɛ ni o ye Sheikh Laji Njayi ani denbaya bɛɛ lajɛlen u jɛra ka Zamzam y'u bisimila u ka denbaya la sigi ninnu kelen-kelen bɛɛ lajɛlen a kɛra nisɔndiya ani silamɛya badenya ni kɛlɛɲɔgɔnya kɔnɔ an ka taamaden Buya Jagili Kulibali ale ka jatalenw don kɔrɔfɔ bɛna lakale Musa Fɔnba fɛ. Dimanche juin kalo tile 20 Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seydi Sherifu Sumani Madani Haidara a ye taama bere min ɲɛsin dugu ma ɲɛmaw mɔ diinɛ ɲɛmaw ladala ɲɛmaw o nɔkun de bɛ ka taama a fɛ sirifikɛ n'a taama ɲɔgɔn bɔra dimanche wuladilen yan b'a fɛ silamɛya dɛmɛtɔ Ansari ɲɛmaw kanubaw résidence Shérif la Haidara la Pero rond-point Ado fa fɛ Ningu Kunda Kumasika terminus 32 kɛrɛnkɛrɛnnenya la yende bɛ kɛ
bismillah yoro foloye Sheikh Sherif Umar Abdullah Aziz Haidara kademaya do Faidatul Tijaniya kuno wari kono o khalifa do Mali silama ukanyema ba asayada Sherif Usman Madani Haidara na tamanyo ndone khalifa fe Allah ko lele akamukaddamu ne akanubaula aye bismillah alaykum nyuma nyashi ba madani ndene bashi dandara wore demo kwa dangana akasu abora sirifila aduna sirifila na manye kafo ba madani ndene bashi dandara wore de bulu madayoro dobi dine o labara lila jie kono abale maga Sherif Umar Abdul Aziz Haidara ye bunyanyeshi amo mafla ukuma deleka nyonzoro nyenwe ngani umenyomve dusuku umenyomve washirifike Sherif Umar Abdul Aziz Haidara yaka kanujira ba madani ndene bashi dandara wore de asayada Sherif Usman Madani Haidara la bawa ya jira kafo ababolo inafo balema ashinji balema ya biseka korodo uche chugomi sirama ya ere sabali ni makari minu mekono ni obike sababu ye kake jigi sigi ni jigi fa dine ye kasigi nyonya jamana ukono udasiru mo Sherif Umar Abdul Aziz Haidara Faidatul Tijaniya khalifa kuri bar kono aya moke Sheikh Ibrahim Nyasa kaulaki ka sebeni nodo ufara nyonga kutengu zamzami yula kerengere nyana Sheikh Ibrahim Nyasa ka tafsiru ufara le nyonga yenzoro la ka kunje ne tuka udoye banene abale makeche no ye Sherif Umar Abdul Aziz Haidara yi folama on labana ma ukundiki Muhammadul Mustafa nemane kizibe aye mode asajada Sherif Usman Madani Haidara so la ki kunda kore bare dugu baka no ye garamba saminyi Hagere jigina garamba samunde kuri ware kapitali folo e afaba folo yanaka take Benjerville ye ninga nake kosa ina Abidjani ya Musokoro ye kuri ware kapitali folo garamba sam kwa jida dugudo akanunedo jema fe minomi damuta buanya una kasabuke akwajida la horomale unye ani nazara uka gwele koro mino ndambe yoro ula nobe Petit Paris ni do kwa mako quartier France ni mebe mo hirika ke garamba samunga banena tamanyo mbole kumasi uyukunda garamba samudeka kilometre binani aninani ama ulodoni ya kafo sebe kake demaya mino sirivike fe no enjaila ka ukademaya ye garamba sam mauludu ba mi wajule binake asajada Sherif Usman Madani Haidara fe dimashi juillet kalot lemwa aniduru nata kodi warndo la tikene stade Felix ufete boigny Feliciala ademva ya be ninjaila ka nununde bulu folo ni wale nyumando ndemena sirifike ni abishimila bauche njaila ka ukaduba kono garamba sam bade nyadu sinji yadu kele nyadu sirifike se wose njaila ka ukadima ya labonyane karama de nyeshime amo ode ato njaila ka ukadima ya kono niso diane farifuni kumefa bela jelela Sheikh Laji Njaya ne alede ye mawulodo memina ke juye kalotile mwa aneduru stade Feliciala odemva ye aye kumata njaila ka bela jele tokola kafoni mwenye nisirifike fe akadema yala anato tareku ukono garamba sam Côte d'Ivoire kono wadana yakataka da aleka silama demeto ansaru fe kakeni nanyo na kene ba demva ye juye kalot le mwa aneduru Feliciala njaila ka bela jele tokola ayo bonya masengenge sirifike ye ka jira sirifike la kwa dangana akadema yala Sheikh Laji Njai aye sirifike bismillah ni nyame falenye inafo amoke sanuma Muhammad Mustafa nema ni kizibe ayet lela maukumi fanane nyame ye chogomi Sheikh Laji Njai ye asajada Sherif Usman Madani Haidara fanane nyame ye ninga soroka kene kunjia ni duga udui. Kanto Côte d'Ivoire jamana kama kunda Italie al-Islamia de meton ansaru ufana ye conférence kene bado sigisinka kene kan Fédération Ansardine International Fadi a directeur exécutif kumbi kene konnana ni oye Seydou Diarray sigi nyere kera wasa ani bonyani karama konnana bari sabu kada kan tonde ufara la nyogon kan kaseka hakili jagabu ke Abdul Karim Sako alibinana wala like jainka Fédération Ansardine International au directeur exécutif Noye Seydou Diarray
aka tuwabula tama hukumu na ani Italie ansaru sigika foke asika fo kun folo kera bureau executive national no ye ADR Italie mawoyi anu olu sigela ka kuma ka hakilaw yira ɲɔgɔnna tɔ kunkanko kan tilefana baaraw kɛra min o de assemblée générale min ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan kana kɛnɛba sigi ka ɲɔgɔn masala tɔn hakilaw kan Italie ansaru bɔra ka caya wa a kɛra sababu ye fɛnɛ ɲiningaliw bɛ maa minnu fɛ ka ɲiningaliw kɛ wa jaabi jɔnjɔn sɔrɔla ka di u ma minnu dira tɔn ɲɛmaa fɛ n'o ye directeur exécutif ye u y'a yira k'a fɔ ni kɛnɛ a nafa bonyana kosɛbɛ u ye bilasiraliw caman sɔrɔ a nakun ye fɛn jumɛn ye ka se ka na ka tɔndenw bilasira tɔn yɛrɛ sariyaw la ani tɔn ka taaɲɛw la ani baara minnu bolo dalen don ka se ka kuma ka faamuyali di tɔndenw ma o ka se ka bilasiralikanw sɔrɔ min b'a to u bɛ kuraziw sɔrɔ donc o tun ye directeur exécutif nali ye donc a bɔ tournée na donc a ye sigi kɛ ni faransikaw ye bi tun ye Italie sigi ye donc n'Ala sɔnna a bɛna taa Espagne fɛnɛ ka se ka tɔndenw lafaamuya tɔn yɛrɛ sigicogo ani tɔn yɛrɛ fonctionnement cogoyaw wala ka se ka tɔndenw encourager o la o tun ye sigi kunba ye alhamdulillah sigi daminɛna hɛrɛ la ka ɲuman wuli hɛrɛ la a ye bilasiralikan caman fɔ bon tɔndenw fɛnɛ ye nafa fɛnɛ sɔrɔ a ka kumaw la vraiment a kɛra wasa ye an bɛ Ala fo k'Ala barikada Ala ka ni ɲɔgɔnnaw caya vraiment a sigi a ɲɛna kosɛbɛ a diyara tɔndenw ye tɔndenw bɔra Italie fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ka se yan donc alhamdulillah directeur ye a ye walawalani kɛ an ye tɔn yɛrɛ kun kan faamuyali caman sɔrɔla la o la an bɛ directeur yɛrɛ fo ka barikada ka waleɲuman dɔn a ka fasiw lisanni na kumaw faamuna question posera o jaabiw sɔrɔla vraiment bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don bɔra yan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka foli kɛrɛnkɛrɛn k'a di directeur ma ale min y'a ka ciw bila ka wuli ka tagama minan ta kana tɔndenw tɛgɛ minɛli la ani ka walawalali ka an ye mun kosɔn an bɛ se ka faamu sɔrɔ an b'a fɔ ka tanu ka barika da tiɲɛ na sigi min kɛra an ye nafa belebelew sɔrɔ a la an ye nafa caman sɔrɔ a la an ye walawalaliw sɔrɔ an ye faamu caman sɔrɔ a la k'a ɲini Ala fɛ yarabi Ala ka nin kɛ ko daminɛlen na Ala kana kɛ ko laban ye wala ni sigi n'a ɲɔgɔnnaw a ka kan n'a bɛ kɛ tɔnden bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni dɔrɔla gɛlɛ yɛrɛ de tɛ i yɛrɛ ka se a kɛnɛ kan parce que ni ko taara lakali ye a tɛ komi ni yɛrɛ b'a kɛnɛ kan ni yɛrɛ b'a kɛnɛ kan i bɛ nafa min sɔrɔ a la i bɛ faamuya min sɔrɔ a la i bɛ courage min sɔrɔ o bɛ sɔrɔ de ni yɛrɛ ye kɛnɛ sɔrɔ o la an b'a fɔ alhamdulillah Ala min sɔnna k'o kɛ anw ɲɛna an bɛ Ala fɔ k'a barikada fɛn min fédération Ansadir international directeur exécutif ye a yɛrɛ ka nisɔndiya yira k'a fɔ tɔndenw bɔra ka caya ni kɛnɛ in na wa ɲiningaliw kɛra u fɛ Ala sɔnna ɲiningaliw fɛnɛ jaabi dira u ma minnu kɛra nimisiwasa ye a ye foli kɛ ka ɲɛsin u ma u ka wulikajɔ la an'u ka cɛsiri la tɔn ɲɛtaa baaraw la ni ka laban ka foli kɛ ka ɲɛsin an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma ni bɛɛ lajɛlen sababu ye ale min n'a ka denbaya ye an wasara an y'a ye tɔnden minnu bɛ yan ani tɔnɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan vraiment tɔn kanu b'u la tɔn ka ɲɛtaga siraw u b'a siraw kan donc an ye labɛn minnu y'u bolo a ye an yɛrɛ hakili sigi k'a fɔ ni Ala sɔnna don n'a nataw la Italie tɔn an bɛna ɲɛtaga caman ye a ko la an ye modèle minnu présenté an y'a ye mɔgɔw y'a lamɛn ni basigi ye u ye a lamɛn ni faamuya ye vraiment an y'a ye baara taabolo ka ɲi an nisɔndiyalen don an b'a ɲini Ala fɛ ka ni ɲɔgɔnna Ala ka caya vraiment tɔn ka ɲɛtaga Ala k'o sabati Ala k'o kɛ bidon bonya kosɔn sallallahu alaihi wa sallam. Directeur exécutif de la FADI a ka nin sigikafɔ min tɛmɛna ani Italie ansaruw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ don cadre min kɔnɔ o de a ka Europe tournée ye min n'a b'o la Europe jamanaw kan. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw lasɔrɔ an ka jamana muso Algérie jamana bɛ jɔli min na Niger jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna kɛnɛyaso ani silamaya kalanso o baarakɛminɛnw gun fɔlɔ sera Niger dugukolo kan Agadez kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna mobiliba 7 de donni ne kun don ni jɔlikɛminɛnw ye u bisimilala Niger duguba la Agadez ka bɛn ni juillet kalo tile 19 ye ni mina ninnu zeko min ye nin ye Niger jamana kɔnɔ ka bɔ Algérie ana kɛ sababu ye ka baarakɛtaw n'u don kɛnɛyaso min ni o ɲɛsin bɛ mɔɔ ɛrɛnbana kɛmɛ ka minnu zɛgɛ centre moderne d'hémodialyse o bɛna jɔ Agadez ni ka silamaya kala kɛyɔrɔ fɛnɛ jɔ Agadez Algérikaw ka cakɛda min ɲɛsin bɛ jɔliw ma n'o ye génie civil et bâtiment GCB Algérikaw ka jɔlikɛ jɛkuluba Sonatrach o bolofara dɔ don
o ɲɛma danga Mohamed Abide Kume kɛnɛ a y'a jira k'a fɔ minɛnw zeli jara ale yɛrɛ ye Niger duguba in na Agadez marabolo ɲɛmasa n'o ye général de division Ibra Bulama Isa ye ka fara Algérikaw ka lasigiden ka consul général la Niger ani Agadez marabolo forobaca ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan a ma ladɔnniya k'a fɔ centre d'hémodialyse n'o ye kɛnɛyaso ye min ɲɛsin bɛ ɛrɛnbana mɔ a n'a kɛ sababu ye ka Agadez kaw dɛmɛ Agadez ni a lamini ɛrɛnbana a dialyse n'o ye joli sɛnsɛnw ye olu bɛɛ lajɛlen ka kɛ Agadez ka sɔrɔ banabaatɔ ma doni ka taa ni a ye Niger faaba la ɲaami Agadez dama fɛnɛ tɛ joli bɛ ka kɛ duguba min fɛnɛ na o ye Chirozérine ye kɛnɛyaso dɔ bɛna jɔ ye n'o ye polyclinique moderne ye nin baara sababu bɛɛ lajɛlen n'u bɛ jɛ ka don ɲɔgɔn fɛ jango u bɛ se ka kunjɛ ka bɛn ni ɲɔgɔn ye n'o ye Agadez kɛnɛyaso min ɲɛsin bɛ ɛrɛnbana tigilamɔgɔw ma centre d'hémodialyse ani silamaya kalan kɛ yɔrɔ Chirozérine kaw fɛnɛ fɛ yen kɛnɛyaso kura min fɛnɛ kan ka jɔ ye a bɛɛ bɛ jɛ ka kunjɛ ɲɔgɔn fɛ Algérie jamana ka dɛmɛ don ka ɲɛsin Niger jamana ma. Congo Kinshasa kaw fɛ fanga sinamatɔ ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ nisɔngoya taama min bolo dankun bɛ u fɛ juillet kalo tile 22 nata k'a bɔra a mɔ. Nisɔngoya taama in dabɔkun de ye ka jamana ɲɛma Félix Tshisekedi babali n'o y'a sɔrɔ ŋaniya bɛɛ la ka manda sabanan ɲini baw a n'a nɔfɛmaw dayɛlɛ ka tugu bi u kan bɛ ko fɔ yɛlɛma ka don jamana sariya sunba la bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ o caman bɛ taa kunjɛ manda sabanan ɲini de la. Fanga sinamatɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu n'o ye plateforme C64 ye u kɛlen kɔ ka Congo Kinshasa chrétien diinɛ jɛkuluba filaw lamɛn conférence épiscopale nationale du Congo ni église du Christ au Congo n'olu y'a jira u la ko a ka di jamana ɲɛmaa ye ani jamana den bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ sigi ka fɔ bala u y'a jira k'a fɔ u ye kuma mɛn u b'u ka nisɔngoya taama dɔgɔ cɛ nka kabini kelen u b'a da chrétien diinɛ ɲɛmaaw tulo kan k'a fɔ u dan tɛ jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi n'a nɔfɛmaw la u mago bɛ danganiya la ka bɔ u fa fɛ tiɲɛ don mankan kɔni man di u ye nka ni jamana ɲɛmaa kɔni b'a fɛ olu ka da la u b'a ɲini a fɛ sigikafɔba min n'a y'a fɔ a ka sigi sen kan yanni kalo wɛrɛ tile 15 cɛ u ti kalo tile 15 n'o ma kɛ fanga sinamatɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu C64 a y'a ka nisɔngoya taamaw minnu jɔ a b'u bɛɛ lajɛlen warawuli o kuma k'u b'a ɲini u ka tɔndenw fɛ wulikajɔw ka to sen na u ka dɔn k'a fɔ kuma bɛɛ se bɛ se ka kɛ u mɔ u fɛ ka nisɔngoya taamaw boloda bawo mankan bɛ fa min nɔfɛ fɛn ma fɔ u ye o la fɔlɔ n'o ye yɛlɛma donbaliya ye jamana sariya sunba la ni jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi n'a ka mɔgɔw ma kuma o rɔ olu tɛ se k'a fɔ k'u bɛ da la k'u sigi k'u bolo da u sen kan. Amérique ni Iran cɛ mankan tɔ bɛ ka juguya kabini Amérique jamana surasi 3 sara Iran jamana ka bundili senfɛ nka Iran jamana maa ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ u ka kɛlɛ in u b'a walankata ka se Amérique jamana ka nafasɔrɔ sira caman ma u dafɛlaw la don nataw la wa ni Detroit Hormuz ko a jibolo kɛra datugu fɛn ye Iran jamana fɛ ka tajidoni nguru ka muɲukumanya ka bali Detroit Hormuz ko a jibolo ka a kana bala maa na Iran jamana maa ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ u ma sika yɛrɛ k'a fɔ doni ko bɛ Amérique jamana kɔnɔ Iran duguma sira fɛ ni kɛlɛcɛw ye ka Iran jamana fanga bincogo ɲini k'u sigi bɛ a kan Ismaël Bagaye ni o ye Iran jamana ministre so min ɲɛsin bɛ Iran ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔ ma o babu sentigi ye a y'a yira juillet kalo tile 20 dɛnɛ k'a fɔ a ka jamana labɛn bɛ wa a ka jamana sigi b'a kan k'a fɔ Donald Trump ka kɛlɛcɛw bɛ don Iran jamana kɔnɔ duguma sira fɛ nka u kɛn bɛ ka labɛn kɛ k'u kɔnɔ k'u bɛ k'a jate sanga ani sanga hali u tɛ ka jate don ni don bilen kuma bɛɛ u sigi mɛna ye ko Amérique jamana kɛlɛcɛw bɛ se ka ye Iran dugukolo kan a ma ladɔnniya k'a fɔ juillet kalo tile 20 n'a tile 21 Amérique jamana surasiya ye Iran jamana yɔrɔ dɔw bun Iran jamana sanfɛfɛnw kunbɛnlanw daga yɔrɔ jikan kɛlɛcɛw mugu filita misilew ni droniw mara yɔrɔ olu caman bunna Amérique jamana fɛ Iran kɔnɔ Amérique jamana ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ a dabɔkun de ye ka Iran jamana fanga ban jango Detroit Hormuz ko a jibolo muɲukumanya kan ni bɛ se ka to sen na tajidoni nguruw fɛ k'a sɔrɔ Iran jamana ma bali manga juguyar'u cɛ ka sabu kɛ Amérique jamana kɛlɛcɛ 3 de sara Iran jamana ka bundili dɔ senfɛ fila fara Amérique jamana kɛlɛcɛw la Iran jamana fɛ
Jordanie Amerike jamana kelebulu daga yoro dola sabana fara Iraki kono ira jamana duruni nato anaka nyanguma Amerike jamana kelejo kuba kumbe chugo nyini o makele indura ola kabino kera sa Amerike jamana nyama Donald Trump ko tajuru sarabere de dabole ye ni nyesa ka nyeshi ira jamana mu ga ira eresa o ya ira kafo akema ka yoro chama mbele Amerike jamana nafasoro serawni uda yoro ula arabula jamana uno kerengere ni nyana Jordani Kuwait ani Syria ira jamana te ka damli Amerike jamana kelecho uda yoro dama boni mo uda jamana una arabula hali chageda umino mei ube kulu do ubu bawo Kuwait kono Kuwait ka ube kwaji bayele maliminge ka ke jiminda ye ninga koko sama ka bo ala usine de dessalement ira nyamana yo do bu Kuwait jamana kono ira nyamana ya ira fana ka fo Amerike jamana daga yoro mi mesiri uye buninge ye wana wani Amerike jamana me chugodo detorador moze kwaji bulu ira nyamana laba ba datugu tajido nguru nga munyugu manya kanye. Nicaragua jamana do mime Amerike gunka inafo Mexico ni Argentine ni Brazil ni Equateur ni Paraguay ni Uruguay be chugo mi katase Colombie ni Venezuela umo ani Jamaica Nicaragua jamana nyama mime akuna Daniel Ortega aboraka jira kafo kalata era de bane yenye aka jamana kono jamana ko de kalata ko kuma tebli bawo bebe ina fanga sina matwa mino me Nicaragua jamana kono umago fo ite jamana ka nyetala umago ba uyera baku kan nafadela ko kosa ina aleka fanga ya jira kafo lokoli nafulo de tedo olable jamana de unve de manza uti ujoni udeunga lokoli musaka ye kadamene samvolo katase fo chamanja kalanzo moni uye secondary ye baki fo university no e save kalanzo e dorome kelenti bo de manza febli kunga fanga sina matonve kote uye uba feka na fangana ni uyera nafa ni jamana deunga degunye ka kalake na fulo yi kunga kotna ke yamble ko ba ko ni yama ko nana fangana be ko kalata de labena Daniel Ortega Nicaragua jamana nyama yene la selike ka beni jamana ka wulika yo sambinane ne wulula na kumbe de ye no kama ko revolution sandiniste Daniel Ortega era Nicaragua jamana mara sa 1979 karase sa 1990 mo aye fanga bla ninga laba ka segi fanga mo sa 2007 kalata laba mingera Nicaragua o kara sa 2021 ado mami mume fanga na America no e Joe Biden oya yara ka fo kalata namara lenye jamana nyama Daniel Ortega fe ko ba ko fanga sina mato nyama binani nyona minena afe ku datu ngaloka o ma binani na wulo lambe kumbe minu ngumise ga nyekoro nota jamana ko ndigi kalata simbe Joe Biden ye ajira ka fo Nicaragua jamana nyama Daniel Ortega keme ka bone bambla do fanga sina mato nyama ukuna ningaloi ase Joe Biden ye sharia se do tegalobla kafo Nicaragua jamana ni anyama Daniel Ortega ubinyangi kafo uye hadamade ya hake buruja Amerike jamana ministre somi nyashi me wari kumo no ye département du trésor américain o fana ye Nicaragua jamana to kala kiri nyama ya so parke general fene nyangi ani Nicaragua jamana ma nyama konondo nyona kafo uye kalata namara lende laben Nicaragua jamana kono en 2025 Rosario Murillo no ye Nicaragua jamana nyema Daniel Ortega kadanga ye jamana nyema yala musola kadu ya yira ka fo Nicaragua jamana era bole ye ni nyeje selekena ni tomba Nations Unies ka hadama de nya hakela basaje kulu tonde nyala no ye Conseil des droits de l'homme des Nations Unies ka sabuke ko jakulu ateka Nicaragua ka de umbunya abenga lotike kada ula ninga Nicaragua jamana nyema utoko kye abarata Nicaragua ye jamana kan hora ya lenye ko kuma ko jesele gena ne tomba Nations Unies ka hadama ni hakela basa jakulu asigi ko kuye fe minye ko ateka se ko baraka bile ko kuma na ko Nicaragua jamana bora atonde nyala Obe fana be dansi ge bi bamana kuna foni soro na mun sera ka fara nyonwa ka benini kuma ye kuna foni di sonya mo waso fe kala se o ma oni chia wa madalla o kambe jin wati rani alliance joko kono